Alamusa mɛ kalo tile 21 san 2000 ani 20 aw minnu sɔgɔlemana ni waati na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di aw bɛɛ lajɛlen ma ka se fo aw sigiyɔrɔ la. Bi bakuruba la sa an bɛna kunnafoni minnu di olu de filɛ nin ye. Ɲɔgɔn dɛmɛ siratigɛ la ka ɲɛsin coronavirus kɛlɛli ma jamanakuntigi ye sariya dɔw ta an bɛna olu fɔ aw ye sisan. An ka faamaw n'o ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye olu ye san sɔrɔ bingannikɛ wale maa dɔw ka jamana camancɛ bolo fɛ an bɛna olu fɛnɛ kibaruyaw di aw ma ka ɲɛsin fo sɔrɔ baara kɛcogo an bɛ tali kɛ sefa wari ale kibaruyaw kan. Nin ye aw ka kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. ɲɔgɔn dɛmɛ kibaruyaw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ye sariya dɔw ta min bɛ tali kɛ fiɲɛbana kɛlɛli cogoyaw fɛ. O siratigɛ la an ka kasoladen 400 olu labilara nin waati in na k'u labila u ka taa u ka so. O maa 400 na an ka wajurukɛla Banjugu Dunbiya ale bɛ olu fɛ. O siratigɛ la an b'a yira aw la k'a fɔ nin tun ye nin sariya in ta ko 2nan ye. Bakuruba la sa maa 900 ɲɔgɔnna olu de labilara nin waati in na ka bɔ kasobon kɔnɔna la min b'a to fiɲɛbana n'o ye coronavirus ye sariya minnu talen bɛ a kɛlɛli cogoyaw fɛ hali kasobon kɔnɔna la o sariyaw bɛ se ka lakilen cogoya min na k'a yira aw la k'a fɔ ko bakuruba la kasoladen 1900 de kan ka sariya in sɔrɔ min b'a to u bɛ se ka bɔ kasobon kɔnɔ ni k'u sisow sɔrɔ. Hakilila jiginna an b'a yira la k'a fɔ wajurukɛla Banjugu ale tun minɛna jamana in kɔnɔ février kalo tile 16 tɛmɛnen k'a yira ko a kun ye wale dɔw fɔ min bɛ tali kɛ terrorisme n'o ye bingannikɛ baara minnu bɛ senna jamana in kɔnɔ min bɛ tali kɛ ale mankutuli kan ka ɲɛsin fo jamanakuntigi yɛrɛ dɔgɔyali siratigɛw la. O kɛra tabakɔrɔ a ka bɔli dɔ senfɛ k'a yira aw la k'a fɔ ko marisi kalo tile 9 ale kirira k'a yira ko a bɛ san 2 kaso kɛ. Nka nin waati in na Banjugu bɔra kasobon kɔnɔ jamanakuntigi ka ɲɔgɔn dɛmɛ siratigɛw la coronavirus n'o ye fiɲɛbana ye o kɛlɛli hukumu kɔnɔna la. Lakana siratigɛw la an ye nin kibaruya sɔrɔ an ka faamaw n'o ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye olu ka kunnafoni di sira min bɛ bɔlɔlɔ kan u b'an ladɔnniya k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen Moti masurunya na Yuwaru kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u ni kojugukɛla dɔ binna ɲɔgɔn kan ale kojugukɛla u ye a minɛ ni marifa 3 tun bɛ a bolo ani moto 2 cɛ in yɛrɛ sa nin waati in na a minɛnen bɛ k'a di Yuwaru gendarmew ma minnu bɛ wele nanzarakan na ko brigade territoriale la gendarmerie de Yuwaru walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛliw boloda ani maa minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin kojugukɛ in sira fɛ k'u bɛɛ lajɛlen minɛ ni k'u bila jamana sariyatigiw ka bolo kan. O don kelen u ye npogotiginin dɔ k'ale ndaraki ka bɔ kojugukɛlaw bingannikɛwale maa ninnu bolo minnu tun kɛlen bɛ ka npogotiginin minɛ ni k'a bila jɔnya la cɛnimusoya jɔnya u y'ale ndaraki ni ka bɔ bingannikɛla maa jugu ninnu bolo. Sanga damadɔ o kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nɛgɛ ɲɛ 18 waati an ka finitigiw u filɛ nin ka se sɔrɔ bingannikɛwale maa dɔw kan ni ka u ka balo ani fura marayɔrɔ so k'o ci bɔgɔbɔgɔ min ye minɛn dɔ ye n'an b'a wele nanzarakan na ko matériel chirurgical o kelen tun bɛ maa ninnu bolo an ka finitigiw n'o ye faamaw ye u ye o minɛ ni ka taa ni o ye. Sɔrɔko siratigɛw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kunu Faransi gouvernement ale ka kuma lasela a ye an ladɔnniya k'a fɔ ko u ka dɔkun ɲɔgɔnyew fɛ min n'a bɛ wele nanzarakan na ko conseil des ministres ko Faransi gouvernement k'a ye sariya ta min bɛ sefa wari ale latununi yamaruya. A ko ni kibaruya in ale kun kɔnɔnen don CEDEAO fɛ CEDEAO n'ale ye Afiriki tilebiyanfan olu ka mara nafolo mara ɲɛmɔgɔsoba ye
ko ale tun bɛ ka nin sariya bolo in kɔnɔ walasa a ka nafolo kura n'a bɛ wele ko ECO o baaraw bɛ se ka daminɛ cogoya min na. A ko hali ni o y'a sɔrɔ ECO ani euro ale dancɛw bɛna to a cogoya kɔrɔ la, a ko nka min tun ye farafinna tilebiyanfan nafolo ni a sanuw ye n'o tun bɛ mara Faransi trésor la, ko nin bɛna kɛ o wulilen k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko farafinna sɔrɔ kodɔnba caman olu tun ye nin baara in laɲini waati jan. U ko min bɛ se k'a to farafinna tilebiyanfan k'olu bɛ se ka u ka laɲiniw sabati sɔrɔ siraw fɛ. Ni sɔrɔ kibaruyaw bɛ na an ka bi kunnafoni kɛnɛ kun cɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara bɛɛ lajɛlen sigira sen kan Ala ni AMAPU ani ANCD ka bolodiɲɔgɔnmaw ye. A k'an bɛn don wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan.